An balimaw an b'a fɔ ko aw salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aw fɛn fɛn ɲɛ bɛ an na ni wagati in na an ka pajiw sanfɛ ani aw fɛn fɛn tulo bɛ an na ni wagati in na arajo sanfɛ n'o ye arajo Ambiance FM ye. An ka foli ni tanu bɛ se aw bɛɛ ma. An b'aw fo ni silamɛya foli n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An bɛ jamukan mun na an bɛ an sinsin ni Ala tɔgɔ ye ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, ka soli kɛ an ka kiraba kan a n'a somɔgɔw ni sahaba ɲumanw ani nabi ɲumanw ani kiraw bɛɛ lajɛlen kan. An lamɛnbagaw Ɲɔnɔn TV ka taa fara Nos Media radio Ambiance FM ani Media MTV Star Media an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Mun ye Ali Bubakari Hayidara ni an bɛɛ ko a ma ko sirifukɛ, an sera ale de ma bi. An b'a dɔn mɔgɔ mun don, mɔgɔ dogolen tɛ, aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Sabula ka wuli ka jɔ diinɛ kɔnɔna la, ka wuli ka jɔ jamana in kɔnɔna la, ka wuli ka jɔ moriya ta sira fana fɛ, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Maa mun don i b'a ye k'a fɔ a bɔra mori du kɔnɔ ka moriya kalan ani moriw jɛra fana ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na. A yɛrɛ ye moriya minɛnw ta k'i sigi moriya kan. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ka mɔgɔw mago ɲɛ inshallah. O de kama an ye an ka babu labɛn, an y'a yira k'a fɔ mɔgɔ min bɛ se ka a babu in walawala an ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o ye ale ye. O de kama an wulila ka se ale ma, n'o ye moriya. A kumaw cayalen don an ka jamana kɔnɔ. Mori yɛrɛ ye jɔn ye? Moriya yɛrɛ ye jumɛn ye? Yalima mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka kɛ mori ye i kan ka taa sira jumɛn fɛ? Inshallah a bɛ n'i da don o bɛɛ lajɛlen na k'o walawala. Nka sani o cɛ an bɛ folikan bila la k'a bisimila ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka barow ye. Sirikɛ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bisimila. Ka foli d'aw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnen Sadio Kone i ni ka équipe n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ni silamɛya ka folikan ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Voilà n b'aw ka bila la. Ali Bubakari Hayidara i ka kɛnɛ wa kodi baasi t'i la? N bɛ Ala tanu. I dafalen don? N bɛ Ala tanu alhamdulillah. Ali Bubakari Hayidara an b'a dɔn bi i ye moriba ye, sabula mɔgɔw ser'i ma i y'olu mago dilan. Anw bɛ mun dɔn, anw bɛ mun dɔn, awɔ a tɛ se ka a fɔ o ye i ka maabaya yɔrɔ ye, nka mɔgɔw fana ye seereya mun di anw fana ma, anw fana bɛ kuma n'o yɔrɔ ye. I ye baara kɛ moriya kɔnɔ, i ye mɔgɔw mago dilan. An b'a se k'a fɔ i donna, i tun bɛ moriya la mɛnna, nka i tun ma minɛnw ta k'a fɔ k'i bɛ sigi moriya kama. Nka don min na i ye moriya minɛnw ta k'i sigi moriya kama, o y'a sɔrɔ dɔw bɛ moriya la a bɛ san 100 bɔ. Donc bi bi in na e bɛ mun dɔn moriya la olu t'o dɔn o la. I ni moriw fana jɛra, i ni karamɔgɔba caman jɛra. Moriya in yɛrɛ an b'a kuma mɛn bamanan tɛ jeli fili dɔn kɔni na. Moriya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? Alhamdulillah n bɛ Ala fo k'Ala barikada. D'abord mɔgɔw bɛ fɛn dɔw ɲagami. Dɔw b'a fɔ karamɔgɔ ani dɔnniba ani mori. N'i y'a mɛn mori o ye minnu ye dɔnni kalan an ka kuranɛ diinɛ taasira la, a bɛ f'olu ma ko mori. Dɔnnibaga bɛɛ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ, i y'a faamu. Soma b'o kɔnɔ, doma b'o kɔnɔ, woyinba b'o kɔnɔ, école-maître b'o kɔnɔ, kuranɛ mori b'o kɔnɔ, bɛlɛdala b'o kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ dɔnni dɔ b'i la min tɛ tɔw la i bɛ jate dɔnnibaa ye. Ni dɔnni dɔ b'i la, a kɛra turabu dɔnni ye, a kɛra yiri dɔnni ye, a kɛra dantanfɛnw dɔnni ye, donc i bɛ jate dɔnnibaw fɛ. Voilà. Bon o b'a la, donc o de ye moriya ye. Voilà n t'a dɔn i mago bɛ question min na o kɔnɔna na. Sisan nɔ an b'a mɛn dɔw da k'a fɔ moriya pour que i ka kɛ mori ye fo n'a sɔrɔ i fa tun ye mori ye, i bɔra mori du kɔnɔ i ye mori ye. Dɔw fana b'a fɔ ko non ko n'i ye dalu kalan ko hali n'a sɔrɔ dalu kelen de b'i bolo k'i ye mori ye. Dɔw b'a fɔ ko non k'o yɛrɛ tɛ, ko mɔgɔ min n'o ye Ala jɔn ye n'a kelen don ka ko bɛɛ to Ala ma k'o de ye mori ye. E mun b'a domaine kɔnɔ i ye mɔgɔw mago ɲɛ a la, an b'a dɔn i bɔra mori du kɔnɔ i ni moriw fana jɛra. Moriya yɛrɛ ye jumɛn ye? Alhamdulillah rabbil alamin. Ne ka question in ka ɲi kosɛbɛ. Dɔnnibadenya tɛ maa kɛ mori ye. Dɔnnibadenya tɛ maa kɛ mori ye. K'a fɔ i fa ye dɔnniba ye o tɛ kɛ mori ye.
i bɛna sɔrɔ du kelen kɔnɔ mɔgɔ kelen ye muri ye du cɛkɔrɔba ye muri ye mais den dɔ de bɛ taa moriya sira kan den dɔ tɛ taa moriya sira kan voilà bon min taara moriya sira kan o ye muri ye min ma taa moriya sira kan o tɛ muri ye mais u bɛ bɛɛ dun ye moriden ye siga t'a la o tɛ tiɲɛ ye voilà o kaw bɛ yen moriya k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ n'i tɛ dɔnnibaaden fana ye o fana tɛ tiɲɛ ye i y'a faamu awɔ mɔgɔ bɛ kɛ mori ye ka sɔrɔ i tɛ dɔnnibaaden ye i fa tɛ mori ye i ba tɛ mori ye i yɛrɛ bɛ wuli k'a ɲini n'i wulila ka taa dɔnni ɲini ka dɔnni kalan i bɛ kɛ mori ye nka dɔnnibaaden mana kɛ mori ye mɔgɔw ka bonya ani mɔgɔw ka tanga b'olu kan kosɛbɛ bari fɛn min bɔ manakɔ da o de sumalen don i y'a faamu fɛn min bɛ bɔ manakɔ da o de sumalen don n'an b'o fɔ n'i y'a jateminɛ moriw u bɛ kariya ka dalu min di u denw ma u bɛ kariya ka dalu min ta k'a di u denw ma a ka gɛlɛn o ka bɛɛ ka di kalandenw ma a ka gɛlɛn o bɛɛ ka di jɛɲɔgɔnw ma i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ bi sɔn moridenw ye min na i bɛna sɔrɔ moriden a bɛ dɔnni ɲini dɔnni ɲininen kɔfɛ i bɛna sɔrɔ a fa y'a ka bilankɔrɔ bila voilà a fa y'a ka bilankɔrɔ bila parce que dɔnnibaa mana kɛ cogo o cogo la dɔnni dɔ b'a bolo o ka gɛlɛ a k'o di kalanden ma a ka gɛlɛ a k'o di kanubaga ma parce que dɔnni minnu ka ɲi ni dɔnni bɛɛ ye dɔnni min yɛrɛ ka ɲi ni dɔnni bɛɛ ye o ye dɔnni min bilala i fa fɛ ka bila i ye i fa yɛrɛ ye kanu ni dɔnni ye i fa ye dɔnni min bila a den ye parce que o ye fa ka kisɛ laban de ye k'o bila i y'a faamu o ye fa ka kisɛ laban de ye o kɔfɛ dɔnni min ka ɲi n'o fana ye dɔnni min ka girin komi o fana o ye mɔgɔ min bɛ yen mɔgɔ min n'o bɛ yen n'a wulila ka taa dɔnni ɲini a karamɔgɔ fɛ ka dɔnni ɲini a karamɔgɔ fɛ o dɔrɔn tɛ ka karamɔgɔ barika ɲini ka karamɔgɔ denw barika ɲini ka karamɔgɔ musow barika ɲini o dɔnni barikalen don Sadio o dɔnni hali n'o dɔnni man ɲi a ka ɲi hali n'o dɔnni man ɲi o ka ɲi parce que i ye karamɔgɔ barika ɲini ka muso barika ɲini ka du barika ɲini i ye karamɔgɔ barika sɔrɔ karamɔgɔba dɔ bɛ yen a kun kalannen tɛ n'i ko k'a ka fatiya jɛlen kalan a tɛ se mais n'i taara a fɛ yen a bɛ papiye kuru ka d'i ma a bɛ dugawu kɛ papiye la papiye kuru ka d'i ma donc dɔ taara baara la a fɛ yen a ye papiye kuru ka d'o ma a dɔnbaga dɔ taara fɔ ko i taara nin karamɔgɔkɛ in de fɛ yan ko nin tɛ foyi dɔn a ko k'a ye papiye kuru ka di ne ma ne mago ɲɛna dɛ o k'a ma ko ko taa papiye in dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ o y'o fa ye tan o y'o fa ye a ye papiye dayɛlɛ fana a taara sɔrɔ fɛn t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ papiye kurukurulen don foyi t'a kɔnɔ donc a fana wulila a taara karamɔgɔkɛ fɛ a ko karamɔgɔkɛ ne kun hakili la n k'e ka baara de kɛra sababu ye ne ye fɛn sɔrɔ mais ne nana sɔrɔ ja e ka baara yɛrɛ tɛ karamɔgɔkɛ ko cogo di k'i ye papiye min kuru ka di ne ma ko foyi t'a kɔnɔ karamɔgɔkɛ ko papiye in b'i bolo a ko awɔ k'a di yan karamɔgɔkɛ ye papiye minɛ ka papiye dayɛlɛ ntugani jɛman fila panna ka bɔ a kɔnɔ a k'a ma ko min sɛbɛnnen don papiye in kɔnɔ tɛ barika min bɛ papiye in na k'o de don ko à partir de ces jours là e mago min ɲɛna o kɔni tiɲɛna a tɛ ɲɛ bilen voilà donc i b'a ye k'a fɔ barika fanga ka bon moriya la kosɛbɛ voilà parce que ka moriya kɛ ka dɔnniya sɔrɔ karamɔgɔ bolo i bɛna sɔrɔ karamɔgɔ kelen i y'a faamu karamɔgɔ kelen bɛ dɔnniya di kalanden fila ma
a dɔnniya in bɛ mago ɲɛ kalanden kelen ye mais kalanden tɔ kelen b'a kɛ maa 100 ye a ti mago ɲɛ i b'a dɔn mun y'o kɛ barika donc don ye karamɔgɔ walima a masaw de barika ɲini wala i bɛna sɔrɔ kalanden min bɛ karamɔgɔ nisɔndiya ka karamɔgɔ barika ɲini hali ni karamɔgɔ ye garinin kelen de ta ka d'o ma o b'o mago ɲɛ fo ka taa se lahara taga ma mais ka karamɔgɔ fɛ yen ko n taara kalan kɛ ka dɔnni sɔrɔ k'a da ɲɔgɔn kan o si tɛ Allahu akbar i y'a faamu donc o bɛɛ bɛ moriya kɔnɔ n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna o y'o ye Ali Bukari Hayidara i ye mori ye tuma dɔ la kuma bɛ caya dɔw b'a fɔ ko n'i y'a ye Sidibukɛ kɛra mori ye ko y'a bannen de kɛ mori ye ko sabula k'i y'a bannen kanu k'a ye dalu dɔ d'i ma k'i sigilen don o kan dɔw b'a fɔ ko ayi ko Lalabi de ye i kɛ mori ye dɔw b'a fɔ ko ayi bɛɛ b'i ta fɔ a la Sidibukɛ komi n'i bɛ se ka dɔɔnin f'an ye o la alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ Ala fo k'Ala barika da nin question in ka ɲi e da kosɛbɛ parce que ji dugulen o ye bama ye n t'a jaabi e kama ala n b'a jaabi minnu b'a fɔ kɔfɛ n b'a jaabi olu kama ni Lalabi ye ne kɛ mori ye o ka kan ni Lalabi ye ne kɛ mori ye o ka kan ni Usman Serifu Madani Hayidara y'a bani an bɛ dugawu kɛ Ala k'a n'a simaya amina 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 n'ale ye ne kɛ mori ye o ka kan dɛ o ti bɛɛ kɛ mori ye koyi o ti bɛɛ kɛ mori ye dɛ alhamdulilayi n bɛ Ala fo k'Ala barika da ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ne ka diɲɛlatigɛ la ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ne ka diɲɛlatigɛ la c'est-à-dire adamaden n'i kɛra fitiriwale ye i kafiri de ye anw t'an yɛrɛ dogo n'o ye Lalabi fo ka taa s'a ka saya ma min bɛ ne n'a cɛ mɔgɔw b'o dɔn mɔgɔ caman bɛ kuma Lalabi ko la a finman n'a jɛman mɔgɔ caman bɛ kuma mais k'a to ɲɛnamaya la ne n'a ka jɛ kɔnɔ fo ka taa s'a ka saya ma min bɛ ne n'a cɛ dugundo la Ala b'o dɔn min bɛ ne n'a cɛ kɛnɛ kan mɔgɔ caman b'o seedeya donc mɔgɔw de b'i ta fɔ dɔrɔn donc ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ne ka adamadenya la nka moriya nin tiɲɛ de don tiɲɛ de don ne fasiya de don i y'a faamu ne faw ye cɛ 5 de ye cɛ 5 ne faw y'o de ye mɔgɔ si kelen t'a la min ye baara wɛrɛ dɔn ni moriya tɛ i y'a faamu ne baw olu ka du kɔnɔ olu ye maa 12 de ye i y'a faamu mɔgɔ si kelen t'a la muso min tɛ moriya de dɔn muso awɔ u bɛ moriya dɔn Allahu akbar i y'a faamu ne bɛ Ala fo k'Ala barika da ne fan bɛɛ de ye mori ye donc ne bɛ se mɔgɔ bɛ se ka ne kɛ mori ye o ti bali ne na mais a filɛ ka minnu kɔni fɔ n'olu ye ne kɛ mori ye alhamdulillah bɛɛ b'a ɲini ka Lalabi to balo la bɛɛ b'a ɲini ka gɛrɛ a la n'o ye ne kɛ mori yɛrɛ ye alhamdulillah ka Hayidara to yen Hayidara bɛ yan nɔ sisan nɔ a ka di mori bɛɛ a k'a fɔ hali n b'i fo n'o sɔnna ka ne kɛ mori ye ka dɔnniw di ne ma alhamdulillah n bɛ Ala fo k'Ala barika da o la parce que i ka ko de mɔgɔw dabali ban dɔw yɛrɛ delila k'a fɔ ne ɲɛna ko Sidibukɛ fana kɛra mori ye n ko ne bɛ Sidibukɛ dɔn don min ne ye Sidibukɛ dɔn ni moriya de n ko parce que n ko hali Sidibukɛ tun bɛ jabi di musow ma n ko bɛ furu sɔrɔ n ko ne yɛrɛ bɛ se k'o seereya n ko donc n ko tɛ bila ko ye dɛ n ko donc n ko mɔgɔ ti i b'a dɔn kana jigin o la ils ont raison parce que i ti mɔgɔ min dɔn wagati min n'i balila k'a tigi dɔn jagoya de bɛ nin fɔ i y'a faamu ne ka kuma n da la radio la siɲɛ fɔlɔ ne ye fura feere o e yɛrɛ kun ye radio dɔ directeur ye ne kun bi taa ka pibu d'e ma tuma dɔ la 5h du matin i b'a latɛmɛ mais o y'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ ne dɔn o y'a sɔrɔ hali karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ tɛ ne dɔn mais ne b'a nɔfɛ n b'a tanu mais a y'a sɔrɔ hali a tɛ ne dɔn o y'a sɔrɔ n tɛ Lalabi dɔn siga t'o la o y'a sɔrɔ i tɛ Lalabi dɔn voilà a y'a sɔrɔ n tɛ Lalabi dɔn ne ye Lalabi dɔn tuma min na mɔgɔw b'a seereya radio kun tɛ Bamakɔ yan ne ka pibu kun tɛ tɛmɛ yɔrɔ min radio 24 ne ka pibu kun bɛ tɛmɛ min na n'i ye Mali bɛɛ jateminɛ ne ka kumakan kun bɛ tɛmɛ radio min na n ka fura feere sababuya la a bɛ taa radio 43 la Mali kɔnɔ
o y'a sɔrɔ wallahi ni tilala b'i yelen dɔn mais adamaden mana kɛ cogo o cogo aw bɛ sankɔrɔta ni tɔgɔ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ala ye ni larabi don ne ka sira la an kan ka min kɛ ala y'o latigɛ o kɛra et puis c'est fini an bɛ dugawu k'a ye ala ka lahara sɔn suma ye ala ka fara silamɛso kan a ye ɲumanya minnu kɛ ala k'a jɔ a ye voilà donc ni o fɔli yɛrɛ tɛ n tɔɔrɔ yɛrɛ parce que o ye ne ka fierté de ye au moins dɔ sɔrɔla k'a fɔ o de ye karisa ka kɛ mori ye mais dɔw yɛrɛ kɛra mori ye a tɛ dɔn jɔn de y'o kɛ mori ye alhamdulillah mais ne bɛ sigi moriya golo kan don min na ne ka publicité kɔrɔ bɛ yen o ka taa bɛɛ lajɛ ne b'a fɔ bɛɛ ne bɛ fura bɔ sunkalo dɔrɔn de parce que n ma yamaruya n ka sigi moriya kan fɔlɔ tant que ni si ma san 40 tɛmɛ a ye taa ne ka kasiti kɔrɔ bɛɛ lajɛ a b'a bɛɛ kɔnɔ ouais ne b'a fɔ bɛɛ mais don min na ala y'a latigɛ ko ne ka sigi moriya golo kan o jaabi ma bɔ Bamakɔ yan dɛ o jaabi bɔra Tombouctou de ne faw ka lagare de bɔra Tombouctou ka na ka tile 6 de di ne ma o tile 6 kɔnɔna na n b'i sigi i fa ka moriya golo kan ali n y'a fɔ a ka temps dɔ di pour que n ka se ka organiser ka ɲa il a refusé ko f'a ka kɛ o wagati de la a ye vol de ta ka bɔ Tombouctou ka na a kama yan y'a dɔn kɔni mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ la inchallah n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ taa moriw fɛ yen nɔ u bɛ taa u mago la dɔw bɛ taa fɔ n taara nin ko in ɲɛnabɔ a ma ɲɛnabɔ dɔw yɛrɛ b'a kɛ ni lagosi ye nka n'i ye moriw fana ɲininka olu b'a fɔ ko i b'a sɔrɔ olu y'a fɔ cogo min na a ma kɛ ten de o kumaw de cayalen don fo dɔw bɛ saliya moriya baara la nka nin mun filɛ nin ye ni o ye moriw de nɔ ye wa walima o ye clientw yɛrɛ de nɔ ye an bɛ ala deli dɔrɔn ala k'an bɛn sababa ma amina amina kisɛ moriya kuma ka ca kojugu mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara o baara la maa ɲuman b'a la maa jugu b'a la bandi b'a la maa sɛbɛ b'a la o ye diyagoya de baara o baara mɔgɔ dɔ kɔni b'a la min man ɲi Sadio an bɛ taa Makan ka taa ala de wele Makan mais n ko dɔw bɛ billet ta ka taa suyɛni de kɛ Makan hiji wagati ka billet ta ka bɔ Mali la yan ka billet ta ka taa suyɛni kɛ Makan Allahu akbar o jeu international yaro o tɛ o kɔni mɔgɔ tɛ se ka ko o ma taa Makan dɛ a taara Makan nka bɛɛ taa kun de tɛ kelen voilà donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn moriw la ɲumanw b'a la jugumanw b'a la a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ ye juguman ye dɛ a bɛ se ka kɛ mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye fɛn caman bɛ fɔ mori ko in na mɔgɔw ka ta ni hakili ye quoi k'a ta ni hakili ye kosɛbɛ d'abord an b'a fɔ moriw yɛrɛ dama u ka fara ɲɔgɔn sɔgɔbɛ ma u ka fara ɲɔgɔn lagosi ma moriw yɛrɛ dama ko in ye anw yɛrɛ de ye moriw yɛrɛ dama de fɔlɔ de b'a ɲini ka ɲɔgɔn lagosi parce que mori si tɛ tɔgɔ sɔrɔ mori dɔ ɲɛna moriw bɛɛ yen nɔ hali videomaniw b'u bolo ni mɔgɔ min tɔgɔ commencera ka bɔ dɔrɔn u b'a fɔ a ye b'o kama Allahu akbar o bɛɛ b'a la o moriw bɛ Bamakɔ yan moriw bɛ Bamakɔ yan bon o la an b'a fɔ dɔnnibaaw yɛrɛ dama u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ parce que mɔgɔ nin jugu n'a ye nanɔgɔla mun i la a b'i kunija i jugu fɛ dɛ o yɔrɔ n b'o fɔ dɔnnibaaw ye nka o kɔfɛ client bɛ taa dɔnnibaaw fɛ yen k'u ka mago ma ɲɛ caman b'a fɔ effectivement caman mago ti ɲɛ o bɛ dimi u bɛ kuma caman fɔ c'est vrai ni ne yɛrɛ don ni n taara mɔgɔ fɛ yen n ye baara kɛ n'a ma ɲɛ ne mago bɛ ka n'o fɔ e ye k'a ma ɲɛ o diyagoya ye o de la i ko dɔnni kelen dɔnni fila ko n ko dɔnni kelen tɛ mori ka mori ye f'a ka sɔrɔ dɔnni dafalenw de b'i bolo ni client nana dɔnnibaa fɛ yen fɔlɔ client taatɔla kan ka min bila a kunna fɔlɔ a bɛ ka taa dɔnnibaa min yɛrɛ fɛ yen problème dɔ b'o da la u tɛ se k'a ɲɛnabɔ a kan k'o de bila a kunna fɔlɔ oui mais c'est ça n'i bɛ taa dɔnnibaa fɛ yen dɔnnibaa tɛ ala ye o dɔnnibaa ye buna hadamaden de ye komi e yɛrɛ bɛ cogo min na
nga fɛɛrɛ dɔ bɛ dɔ kɔnɔ yɔrɔ dɔ la fɛɛrɛ tɛ dɔ kɔnɔ yɔrɔ dɔ la moriya ye ala wele de ala wele sira de bɛ yen o sira ye jumɛn ye e ye radio ambiance ɲɛmɔgɔ ye sisan dɔw ko n'i taara radio ambiance la taara Sadio Kone sɔrɔ yen a bɛ ɲɛ dɔw ko non n'i taara ka secrétaire sɔrɔ yen secrétaire bɛ ci las'a ma joona a bɛ sɔn ɔ e bɛ fɛ k'i ka pibu de tɛmɛ ambiance la i bɛ taa secrétaire fɛ secrétaire b'a f'i ɲɛna an ka baara taabolo ye nin ye i bɛ nin de sara fɔlɔ a bɛ nin de kɛ donc n'i y'a sara a b'a di directeur de programme ma directeur de programme b'a commercial informé u bɛ jɛ k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ effectivement yarɔ o ka jan n'a tigi sera i yɛrɛ ma a bɛ t'i deli i bɛ se ka sɔn mais n'a sera Ali Bukari Ayidara ma ne b'a fɔ Sadio nin pibu in tɛmɛ su in na kuma t'o kɔfɛ quoi jumɛn ne ka teli i ka s'a tigi yɛrɛ ma très bien voilà ko in bɛ ten de donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn dɔnni baara dɔnnibaa tɛ ala ye dɔnnibaa t'a kira ye dɔnnibaa ta ye n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan ala bɛ sɔn tɔgɔ dɔw de bɛ ala la n'olu fɔra olu bɛ sɔn wa o tɔgɔ kelen de bɛ setanɛ fana n'a fɔra a bɛ sɔn awɔ tɔgɔ kelen de bɛ jinɛ na n'a fɔra a bɛ sɔn i y'a faamu wala tɔgɔ bɛ tɔgɔ la i b'a fɔ uraniyaw bɛ tugu i kɔ n tɔgɔ bɛ tɔgɔ la n'i y'a fɔ i bɛ kudamu sɔrɔ bon olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan o de ye moriya ye mais morikɛ yɛrɛ min sigilen don i bɛn'a sɔrɔ min bɛ fatɔ furakɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan i bɛn'a sɔrɔ a den dɔ ye fatɔ a tɛ se k'o furakɛ o nka ale bɛ fatɔ furakɛ a bɛ fatɔ furakɛ ala a dɛsɛlen don k'o furakɛ voilà o bɛ kɛ i n'a fɔ dɔ bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye a ka den sɔrɔ mais a yɛrɛ den t'a bolo dɔw dun b'o kɛ ne la gosi ko ni i ka dɔw bɛ minɛ ko mun de b'i yɛrɛ bali den sɔrɔ non ala b'i kɛɲɛ ko yira o ala ye ala de ye o ala b'a yɛrɛ sagoya la fa iluri maa yoro do c'est à dire ala b'a yɛrɛ sagoya min y'a jɛ a b'o de kɛ est-ce que k'an faamuya ne ka faamuya voilà donc dɔnnibagaw n'aw bɛ taa client bɛ taa dɔnnibagaw fɛ yen fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ dɔnnibaa t'a minɛ dɔnnibaa t'a minɛbaga ye dɔnnibaa ye jɔn ye e min bɛ taa dɔnnibaa fɛ e ye jɔn ye aw bɛ taa mago min ɲini mago ye jɔn ye a tigi bɛɛ tigi ye jɔn ye ala de don ala de b'a minɛ aw bɛ taa n'o sira de fɔlɔ voilà bon o kɔfɛ dɔnnibaaw fana an ka hakili sɔrɔ fɛn dɔw la dɔnni tɛ kelen ye dɔnni tɛ fila ye mɔgɔ caman ka dɔnni baara ye min ye k'a fɔ n bɛ nin kɛ a tɛ wuli dɔnnibaa min ko nin ye wilibali ye nin kɔni nin tɛ wuli nin bɛ kɛ de n'i y'o fɔ ne ye ni ne taara i fɛ yen ka taa baara kɛ n'a wulila je serais obligé ka t'i nɔfɛ mais ni ne k'i ma karisa an kɔni bɛ ka baara min kɛ ala tɔgɔ de don a bɛ se ka kɛ a bɛ jaabi bon moi personnellement ne ka client bɛɛ je dis bien ne ka client bɛɛ fɛn o fɛn bɛ na ne fɛ yan i bɛna sɔrɔ dɔw ye wari bɔ u bɛna wari di ne ma n b'a fɔ an ɲɛna fɔlɔ yanni ka wari di ne ma n ka baara sariya ye min ye fɔlɔ na n k'o f'i ye i bɛna wari min di ne ma ne bɛna minɛ k'a dun n'i mago ma ɲɛ i bɛ tigɛ ne na mais yanni n k'a minɛ n ka tiɲɛ f'i ɲɛna o de ka fisa anw bɛ baara min kɛ baara min don an dalen don a la an delila k'a kɛ a ɲɛna an y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛw fana y'a ɲɛna mais ni a bɛ se ka kɛ a bɛ ɲɛ a bɛ se ka kɛ a tɛ ɲɛ dɔ ta bɛ se ka teliya dɔ ta bɛ se ka sumaya ayiwa n'a ma ɲɛ n b'a f'i ye fɔlɔ n'a ɲɛna na n bɛ fɛn d'i ma fɛn min b'a to a tɛ kɔtigɛ et puis juguya tɛ se ka don a kɔrɔ wari sara t'o la e ni ne cɛ o ye fɔlɔ ye filanan n'a ma ɲɛ fana segin ka na dɔnni dan tɛ kelen ye an bɛ dɔ wɛrɛ k'i ye tugun walasa a ka ɲɛ wari sara t'o fana na wari sara t'o fana na non wari sara t'o k'a fɔ i nana nin kɛ non ne delila ka baara kɛ dɔ ye siɲɛ 4 naaninan de ɲɛna Allahu akbar n delila ka baara kɛ dɔ ye siɲɛ 5 a si ma ɲɛ mɔgɔw tɛ kelen ye quoi les gens ne sont pas des mêmes quand on se dit la vérité les gens ne sont pas des mêmes mɔgɔw tɛ kelen ye quoi adamadenw kunnafɛnw tɛ kelen dɔw bɛ u ka problème t'u yɛrɛ la u ka problème t'u ba la t'u fa la f'u de b'u bɛnna
bon fo bɛɛ ka dilan de i y'a faamuya donc n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn u k'a dɔn k'a fɔ dɔnni baara dɔnniba fɔlɔ a yira client na fɔlɔ u ye fɛn dɔ lagosi mɔgɔw bolo ko n'i ye dɔnniba ye ko inshallah k'a t'a dɔn an b'a mɛn ɲamakalaw da kuma bɛɛ u y'o min gosi ka bɔ dɔnnibaw da dɛ mais o de ye tiɲɛ ye toujours k'a fɔ inshallah mais o de don ni ala sɔnna mais ni ala ma sɔn a bɛ se ka kɛ wa ayi mɔgɔ bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ k'i b'a kɛ ka sɔrɔ ala ma sɔn donc ala de bɛ ko bɛɛ minɛ voilà donc ni dɔnniba ko inshallah u y'o min lagosi dɔnnibaw k'o ta dɛ o ye wilibali de ye i y'a faamu voilà an k'o dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ mais client ka côté la ka client k'a dɔn ko bɛɛ mago tɛ ɲɛ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw de don u y'a kalan de kɛ u b'i lagɛ yɛrɛ u bɛ se k'a ye k'a fɔ nin min filɛ nin ye pali de b'i la pali chronique de b'i la u b'a traiter u bɛna sɔrɔ analyse y'a bɛɛ yira o dɔgɔtɔrɔkɛ y'a furakɛ a ye fura minnu ni fɛn minnu kɛ o fura ninnu ka ɲi mais o ma e ta furakɛ mais i bɛna sɔrɔ a kun b'a kɛ mɔgɔ dɔw la kɔrɔlen a b'olu furakɛ bon n'i y'o fura kelen ta ka taa dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ fɛ yen dɔgɔtɔrɔkɛ bɛ se k'a fɔ bon nin fura bɛɛ to yen o bɛ fura wɛrɛ sɛbɛn ka d'i ma tuguni mais i t'a mɛn diɲɛ kɔnɔ o dɔgɔtɔrɔ k'a f'i ye ko nin ye fura min d'i ma k'a man ɲi dɛ a b'a fɔ nin fura ninnu ka ɲi mais an ka nin to yen fɔlɔ an ka nin lajɛ a b'o de f'i ye c'est comme ça bon ni dɔnnibaa dɔ ye baara k'i ye n'a ma ɲɛ n'i taara filanan fɛ i taara o lagosi o ko karisa wa a tɛ fɛn dɔn mais min bɛna baara yɛrɛ kɛ o t'a dɔn n'a ta ɲɛna ou bien n'a ma ɲɛ donc client bɛ dimi diyagoya dɛ donc u jo don baara caman bɛ yen u bɛ taa kɛ client fɛ moriw fɛ mais a fɔ cogo c'est à dire kuma bɛɛ fɛn bɛɛ ye a walawala cogo ye n'i bɛ fɛn di mɔgɔ ma i k'a fɔ a avantage n'a conséquence i kan k'o bɛɛ de ɲɛfɔ a tigi ye fɔlɔ n bɛna nin fɛn min d'i ma a bɛ tan a bɛ tan i y'a faamuya o de b'an jɛ sinon k'a fɔ ko dɔnni baara moriw ka ca mɔgɔ yɛrɛ ko moriw cayara mori ma caya dɛ non réseau de ye moriw yira mɔgɔw la sinon mori hali sini dɔ de bɛ fara a kan foyi tɛ bɔ a la parce que minnu ye kuranɛ kalan kɛ duguma kalan kɛ olu tɛ fɛn wɛrɛ dɔn moriya kɔ bon bi kuranɛ kalanna 120 bɛ Mali kɔnɔ yan baara t'u bolo u tɛ taa baara wɛrɛ la o kuranɛ kalannaw don u tɛ taa baara wɛrɛ la bon kuranɛ kalanna min tɛ taa baara wɛrɛ la fo kuranɛ kalan donc olu bɛ se moriyani min na o b'o de kɛ i y'a faamu mais n'o o lagosira bi moriya ma daminɛ bi dɛ manden kulukan fuga sariyaw la ni ma fili a jɔsen 3nan walima 4nan kɔni moriya b'o kɔnɔ a y'a kalan k'a lajɛ olu ye Mali valeur dɔ de ye a bɛ se ka kɛ anw t'a dɔn a bɛ se ka kɛ anw kɔni y'a la bluffeur bɛɛ bɛ se ka kɛ mais ce qui est sûr quand même moriya kɔni bɛ Mali la yan Mali moriya ye moriya ye wa mori o mori bɛ diɲɛ kɔnɔ Afrique kɔni kɔnɔ yan n'a y'a sɔrɔ i karamɔgɔ ma bɔ Mali la i karamɔgɔ bɔra Mali la o kɔni o jɛlen don dɛ i tɛ karamɔgɔ 3 sɔrɔ i la ka sɔrɔ k'a dɔn ma kalan kɛ Mali la yan a ka gɛlɛn donc moriya yɛrɛ de bɛ anw fɛ yan ka kuntalakaw fo nin yɔrɔ in na parce que olu de ye moriya sirilu ye sirifu ye dɔnni dundow ye mais olu ye moriya a cɛbaw ye quoi kuntalakaw an b'u fo voilà almurabutunaw quoi donc an b'u fo nin yɔrɔ in na inchallah comme émission sera kuncɛyɔrɔ la nka a bɛ waati jan bɔ n dɔnbaga dɔ bɛ yen ale bɛ to k'i ka baro fɔ n ye ko ni ye ɲɔgɔn ye ko n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan na ko ale bɛ kabakoya e yɛrɛ la ale y'a ye k'a fɔ i ka tournant man ca ale yɛrɛ ye mori ye a bɛ tournanw kɛ mais ale y'a ye e yɛrɛ n'ale taara yɔrɔ caman na a b'i tɔgɔ duman mɛn mɔgɔw da nka i ka tournant man ca k'ale yɛrɛ bɔra i ka tournant ko kelen mun kalama ko i ye tagali dɔ kɛ Côte d'Ivoire ko nka ko vraiment bi ko mɔgɔw bɛ tanu moriya la fana i ye fɛn caman sɔrɔ moriya la hali Hayidara k'i sigi kɛnɛ kan ka mɔgɔ min tanu ko vraiment ko b'a jira k'a fɔ ko o tigi ye mɔgɔ dɔ ye moriya kɔnɔ parce que ale yɛrɛ fana Hayidara kanuba b'a la ko n k'i ɲininka k'e ka gundo ye jumɛn ye de ko gundo jumɛn b'i ni Ala cɛ ni walima gundo dalu jumɛn b'i bolo n'i sera ka nin koba bɛɛ kɛ ka sɔrɔ i tɛ nin tournant ba kɛ ka voyage man ca kun min na Sadio ne filɛ nin ne ka voyage i bɛna sɔrɔ a bɛ jouer n yɛrɛ kan kosɛbɛ
parce que i b'a dɔn ne ma jamana dɔn diɲɛ dugukolo in kɔ kan ko client dɔ ma bɔ yɔrɔ min ka na ne fɛ yan wallahi ne t'a dɔn jamana min dɔnnibaw b'a dɔn jamana min dɔnnibaa ye sari mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ man di ka bɔ yen ka na mori baara kɛ o jamana ye Inde de ye yɔrɔ a ka gɛlɛn i k'a mɛn ko Inde bɔra jamana wɛrɛ la ka na baara kɛ na Mali la mɔgɔw b'a fɔ ko Inde yɛrɛ ye subaga ye wallahi n kalena Ala ka kuranɛ bonya na dɔw bɔra fo Inde ka na ne fɛ yan Allahu akbar ka bɔ Inde k'i pan olu bɛɛ kunna olu ne kalena Ala bonya na ani maliyɛn dɔ de nana ɲɔgɔn fɛ o de kun bɛ ne ka kuma interpréter ye Inde don wallahi suma wallahi donc i b'a ye k'a fɔ o de bi n ka voyage gɛlɛya parce que i bɛn'a sɔrɔ ni n taara dugu dɔ la sisan mɔgɔ mɔgɔ mago bɛ n na a bɛɛ b'a fɔ a bɛ nin dugu in na fɔlɔ o ye tiɲɛ parce que ni voyagera olu b'a fɔ ko f'u k'i to yen ka na très bien o de la n ka voyage ka ca yɔrɔ min na sinon n bɛ voyager o n t'a kɛ officiel de n bɛ voyager ka taa dugu dɔ la ka taa ci dɔw ɲɛnabɔ mais n t'a officialiser quoi mɔgɔ tɛ bɔ a kala i bɛna sɔrɔ n bɛ taa n bɛ na ban voilà hali sisan n kɛlen bɛ tagama bolo la n bɛ ka taa Côte d'Ivoire o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n fa jɛɲɔgɔn kɔrɔba dɔ bɛ yen san o san n fa bɛ dugawu dɔ k'a ye o bi mɛnna o bɛ san 30 bɔ bi voilà donc ale yɛrɛ y'a ɲini a denw fɛ ni don min n'ale tɛ yen denw ka continuer o dugawu in fɛ ni cɛkɔrɔba ye bon ale yɛrɛ cɛkɔrɔba fatura ale ɲɛ ɔ cɛkɔrɔba fatura ale ɲɛ ale kun t'a dɔn fiyewu k'a fɔ ne yɛrɛ a den dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ moriya sira kan donc ne kɔrɔkɛ dɔw ye alimamiw ye ne faw taara ni n kɔrɔkɛ dɔw ye Côte d'Ivoire jamana kan parce que n'ale tun bɛ voyager ale ni minnu tun bɛ taa olu dɔw a y'olu dɔw lasigi Côte d'Ivoire dɔw ye alimami yɛrɛ ye i y'a faamu dɔw ye alimami yɛrɛ ye bon olu dɔw olu ye a fɔ an ɲɛna ko ne bɛ yen donc o dugawu kelen an ni cɛkɔrɔba continuer n'a fɛ fo ka na s'a denw ma sisan san o san u bɛ an wele ka taa kɛ dugawu in daminɛna anw fa fɛ ni 100 ani 50 ye mais fo ka n'a kɛ a b'an fa déplacer ni 17 millions de ye ɔ anw bɛ déplacer ni min ye kɔni n tɛn'o fɔ i da i k'o fɔ an ye walasa an fana k'an dɛmɛ donc n ka voyage fɛngɛ ye o de ye bon moriya fana na mɔgɔw k'a faamuya mɔgɔ de bɛ kuma ten quoi ne b'a ɲini u fɛ u ka uranɛ mɔgɔ min dɔnnibaa minnu bɛ Mali la ko uranɛ ni kudamu b'u bolo olu bɛ ɲɔgɔn ye o u bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan wa walima u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn ye o tɔgɔ di tan u bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ réunion na dɛ mais kudamu bɛ minnu bolo u bɛ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan vis-à-vis mais u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn ye kudamu ni uraniyaw olu bɛ minnu bolo n'a tigi min ye question posé kunna ko n'a y'a sɔrɔ o b'ale yɛrɛ bolo k'a kan ka ne dɔn mais n'o t'ale bolo a ka o dɔnnibaaw ɲininka u bɛ fɛn dɔ f'a ye ne tɛ uraniyatigi ye mais ne fa ye uraniyatigi ye ne tɛ kudamutigi ye ne fa ye kudamutigi ye sirikɛ o fana y'a dama babu ye dɛ don dɔ la n bɛ n'i wele kudamu ni uranɛ ye mun ye ni Ala sɔn n'o ma o de la mɔgɔ b'a fɔ ko n tɛ voyager n tɛ taa yɔrɔ la i t'i ɲɛ ka taa jamana bon olu fɛn ninnu man ne ye voilà bon n bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala k'an bɛɛ sababu Ala k'an bɛɛ sɔn sababu ɲumanw na dɔrɔn k'a fɔ ko gundo bɛ n bolo gundo dogolen non foyi tɛ yen Samuru tɛ yen nɔ foyi tɛ yen nɔ Samiru dalilu bɛ ne bolo Samiru dalilu bɛ ne bolo dɛ i b'a kɛ mɔgɔw ye fana n t'a kɛ e mun na n t'a kɛ parce que dɔnni o dɔnni ni kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ i kɔlɔsi a la effet secondaire conséquence bi fɛn o fɛn baara o baara kɔfɛ kan'a di mɔgɔw ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ se olu yɛrɛ ma a bɛ se ka s'i yɛrɛ ka denbaya ma donc o dalilu bɛ yen nɔ n'i y'a kɛ ni Samuru jɛra Alahu akbar n k'a to tan ni Ala sɔnna don dɔ la an bɛna baro kɛ Inch'Allah i bɛna taa Côte d'Ivoire ni Ala sɔnna ma
an bɛ Côte d'Ivoire taga sira kan inchallah le 25 an kan ka taa Côte d'Ivoire awɔ le 25 kalo le 25 n'Ala sɔnna ka segin fo waati 25 juin bon ko kɔni bɛ Ala de bolo segin wagati Ala de b'o dɔn voilà inchallah welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin a lamɛnbaga n'a filɛlibaga ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ mana taa dɔnnibagaw fɛ yen Ala k'u mago dilan amina an minnu yɛrɛ ye dɔnnibagaw ye Ala k'an yɛrɛ mago dilan parce que haminanko dogolen bi sɔrɔ dɔnnibaa bɛɛ la i tɛ se ka min dilan hali ni diɲɛ bɛɛ bɛ kulenni i bɛna sɔrɔ hami dɔ b'i kan i tɛ se ka dilan voilà o ye Ala ka masaya yɔrɔ ye an bɛ Ala deli Ala ka haminanko dogolen minnu b'an na min ni Ala ta bɛ bɛn Ala k'o minɛ Ala k'an kisi olu tɔɔrɔ ma jugumanw tɔɔrɔ ma inchallah ayiwa an lamɛnbagaw an n'an filɛbagaw aw garijɛgɛ kɛra nin de ye ni Ala sɔnna don wɛrɛ an ni Sidibukɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a da sera fɛnw dɔw ma a bɛna olu walawala an ye moriya kɔnɔna la nka bi nin de kɛra aw garijɛgɛ ye an ka foli bɛ an ka kameramanu ye ka se Bidi Tarawele ma ani Nɔsimidiya an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ Sadio Kone inchallah Ala ka sigi wɛrɛ yir'an na